الحمد لله القائل في محكم تنزيله قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آل بيته أولو البر والتقوى وأهل الفضائل سلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمي على تنوكا على بركة على من بي أفانينا كقرآن سنمان كوننا كفو محمد المصطفى كتيديا صلاة دوري أسمو سنون كانون كننكو كسانغاني آيين دي لولي يلي سانوسا كسانغاني أرجبكالو كليتا andi sabai o mimi be Imam Ali alayhi salam asadullahi alqalib ale bangilima tashibla ani hakila jigini duwo don kene bisigi sanwusa kanyeshi ni chebaima ay wulika jon ani chesiri minfa anga dine demelila abalmanki demelila mimi baro bela jelemi nyenamaya ambafe haidara hajara tungara Al-Islamaya demeton ansaru anyamaya soba fadi la seli kene babi labe ufe ambaka bonya konana ala sona nyine baro bela jelin kera ka be janvier kalo kile flama samba fla ani muka ani woro ankara mogo ani anfa hadara janab asayid sherif Osman Madan Haidara ale bismillah koro ko kene konana ni sodia bonya ani kanuni karama chaman konana anga kene maba bora kuka bonya masigin kan lase kadam ne ankara mogo al ustaz al fadil Musa kan jeunesse groupement togola fogata se imam Male Abdul Mumin al ustaz al fadil saramoy naria ale fana bora ka ankara mogo jansa ni kasida dumambaye kene konana ambe ala tanu ka ala wali mandon ala mi ni kene sanma irana sawo sami je kan kene nyama nyon fe ambe kene ka groupement jeunesse togola anga president ba togola no Cheikh Ahmed Tidiane Diallo ay reformandala ma kene soro kabo ke haga to anga shirif ka fe bido nyona na kanga anga slamo hakli jigi anga wali mandon ke cheba doye anga tashi blake cheba doye cheba mi ni ale de kɛra maa fɔlɔ ye min ye kɛnɛ sigi ala kira bɔnɔw tɔgɔ la an b'a dɔn kɔrɔlen mawludu bɛ kɛ ka kɔrɔ mɛ ka kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ala kira ka du tɔgɔ la an y'a dɔn k'a fɔ a ye baara kɛ ni kuranɛ aya ye de qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba ala yɛrɛ ye shirifu de ye nka a bɛ ka sira yira an tɔw de la an ka ala kira kanu an k'a yira ni kɛwale an kana kɛ ni kuma ye o de y'a kɛ shirifuw b'a fɔ an ye kunu du'atan ila allahi bi af'alikum ay ma wele kana ala manaw ka waleya ye o da ka shirif kan tisege fulla ante sege i wale nyuma dolla Khalil Ahmad Farahidi min fo e mo ke mano Imam Ali am mi nga kenega amo kelen fi no de ka fo istighna'uhu anil kulli wa ihtiyajul kulli ilayhi dalilun ala annahu imamul kulli ka fo Badra Ali am goti fuma shila aka fanga tabulu la nga bele jeli mago bale la o de dalu ka fo kay benye mo ye ambo fo anga shirif ka fana ye ka fo istighna'uhu anil kulli wa ihtiyajul kulli ilayhi dalilun ala annahu qa'idul kulli ale de am begidi kadaka amago tima shila aka ko tabulu ka nga bele jeli be ba do je de wole nyeba yere la anga ko anga dine ko mali ko ya yara sa ka se ka ta atacho nyumana ni shirif ka sentala tacho tala o de ba yere ka fo ale de am benye mo ye ala ki menye fe yille so min dama ala ka anke kala ni nyuma munu ba famu dongo do ambe kala ne so nga shirif kayna bi shirif kay bora bango yan kata an soro fo kata sanga fola am modinga sanga fola ak meseka kala no mbla kata ngo amoke ay kala mo ya ni kala ne ya hake awode ayan kala de la bifana ala foli an ala wala man dolido Sayyidina Aliyu Kola Sayyidina Ali mi ni ala kira ko kona kunde dina kundijo Sayyidina Ali mi ni ala kira ta toy ko kalfama ka kla ka fo ka da ka kwa jigi ba ka alikama jodo darapo ba bolo Sayyidina Ali mi ni ala kira ko kale dabetuku soro chugo ta ale kira la alayhi salatu wassalam fana kala Sayyidina Ali na ka kole ka dai an jole fila o dadela ko kongo bi an b'a fɔ ko ala ni ci sani k'a fɔ jɔnni kunnandi b'a fɔ sababu ɲuman an b'an ba ɲuman fo n'o ye Tandi Jara ye ni min kɛnɛ ye min n'a drapeau bɛ ale bolo Tandi Jara ni k'i y'i sigi k'i bolo fila da i sen kan k'i cɛ ye Sheikh Sherif Usman Madani Haidara ye ne hakili la o tun bɛ wasa kɛ dɛ ni y'i sigi k'i bolo fila da i sen kan k'i den ye Sherif Ahmad Tidiane n'a dɔgɔw ye Tandi Jara ne hakili la o bɛ wasa kɛ dɛ
nga cɔrɔba ko don dɔ la ko maa y'i yɛrɛ ye i ti tigɛ diɲɛ na ko f'i ka mɔn dɔ ka t'i di ala ma ja o kuma in bɛ bɔ e tulo fɛ ka ben e wulila k'i jɔ i ni an'i ka nafolo k'i ka bonya bɛɛ to i la ka wuli k'i jɔ yatimɛdenw kɔngɔ bɔli kama fandanfalaw kɔngɔ bɔli kama k'i yɛrɛ mako bɛɛ jɔnjɔn dɔ la alikama jɔ don sedina ali ko la tandi jara i sara bɛ ala bolo Sheikh Sharif Usman Madani Haidara sababu ɲuman k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn k'i danga segi fɔ ya fɔ Senegali Dakar maliyɛnw tun bɛ yɔliyɔli la maliyɛnw tun bɛ ɲanafin na dibi tun bɛ Mali la nka sisan an b'a fɔ ko ala ni ce yɔliyɔliw banna kɔmanaganw banna nɔrɔ nana yele sabatila jama bɛɛ nisɔnjalen don bi فيا سيدي شريف عثمان مداني حيدرا تقوم بأوامر الله في كل مسلك أنت المرشد لله بين عباده لقيت عداوة ولم تخف في الله لومة لائم لولاك ما شبت الأخلاق في الدين الدنيا سلام عليك وجزاك الله خير الجزاء إذا زرت بلدة أو بلادا تدعو أهلها إلى سلام وأن يتناصروا أدام الله عز سيدنا الشريف عثمان مداني حيدرا بجاه سيدنا علي كرم الله وجهه حيدرا Ni waati ne la an fa ani an karamɔgɔ Hadarat Janaba a Sayyid Sharif Usman Madan Haidara sahibul wasila a bɔra ka kɔrɔfɔ ta ka waleɲumandɔn foli ta ka ɲɛsin nabaga jama bɛɛ lajɛlen ma ni ka sankura foli kɛ k'a yira diɲɛma la k'a fɔ alul beitu ka kɛnɛ sigili ni nafa b'a la o belebele de ye an bɛ se ka alul beitu ninnu ladege u jogobaw la ka se ka kisi ani kunnaja sɔrɔ fɛn min ye Alakiraba kisi a nɛɛma b'a ma a n'a ka sahababaw o ni maa wɛrɛw tun ye sigi kɛ cogo min na minnu tɛ silamɛ ye an karamɔgɔ da sera o ma ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na fayida ani taasi caman sɔrɔla an fa ani an karamɔgɔ ka bilasiralikan ninnu na. Bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين آمين وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أجرا اسلامو نعم أمي فلك على فو وكاكا كعلى بركة كعلى ولي مندو كصلي أن كربك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كصلي أسود نسنمونك مهم غبيا إبيا نسرا إسرائيل أنا فولي بيه كأني على فه أنسجراني كنينكا كلا كدمايا دي كولا وكما نني أو على كبودا دام آمين آمين على صو ala k'an wasa yan ala k'an wasa lahara amin amin minnu y'an kɔn ala ka hinɛ na ala ka yafu ma amin amin ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ala ka saya k'u ma lafiya amin amin an ka jamana an b'a kalifa ala ma ala k'a kɔlɔsi amin amin ala k'a kɔlɔsi amin amin ala k'a kɔlɔsi amin amin ala k'an kɔlɔsi a kɔnɔ amin amin a ka ɲi cogo min na ni jamana in b'a yɛrɛ sɔrɔ o sira ɲumanw ala ka jamana in denw bila o kan amin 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 ala sɔn ala ka jamana in denw bila o kan amin amin ala ka dugawu ninnu bɛɛ minɛ amin amin faso minnu k'u bɛ faso in kuma bɔ u joli an'u ni yarabi ala k'u dɛmɛ amin amin ala k'u dɛmɛ amin amin ala k'u dɛmɛ amin amin alors n'an bɔra yen foyi tɛ foli kɔ
an tɛna foyi yɛrɛ fɔ min ma fɔ ka kɔrɔ nka ala ko de an ka ala bato fɔ saya k'an sɔrɔ bi an bɛ le 2 premier mois 2026 la san tubabu san yɛlɛmana ala k'a k'an ka hɛrɛ ye ala k'a k'an ka san ɲuman ye san mun tɛmɛna tɔɔrɔ min bɔra o kɔnɔ ala ka n'o se nin kɔnɔ hɛrɛ o hɛrɛ n'an m'o sɔrɔ salon ala k'o d'an ma ɲinɛ dugawu kan ka kɛ san bɛ yɛlɛmɛli la tubabuw ye ala ka jɔn ye u ye jate kɛ ni u ka jate de ye o y'a sɔrɔ an ka kira yɛrɛ mana fɔlɔ jate kɛra n'o jate ye fana an ye kalan kɛ an karamɔgɔba minnu fɛ n'u siranna ala ɲɛ ka kɛ ala fɛ ka kalan sɛbɛ dɔn ala y'anw garisɛgɛ min na n'an kun b'o fɛ yen o ye Saad bun Umar Ture ala ka hinɛ b'a kan n'ale b'an gala a ka tableau la a bɛ dati sɛbɛn n'a bɛna walanda min di aw ma a k'an ka leçon min kɛ a b'a sɛbɛn bi ye juma ye farafin-kalo tile 12 tubabu-kalo tile 11 hijira nin zan hakɛ in miladu nin zan hakɛ in minnu ye ala dɔn n'u siranna ala ɲɛ o tun b'an kalan tan kalankuraw nana o kɔfɛ ka na bɛɛ bɔ diinɛ na ka bɛɛ bɔ silamɛya yɛrɛ la ka alakira yɛrɛ bɔ a la pewu ayi kuma tɛ dɛ n ka dalilu de b'i bolo n'Haidara bi kuma a fa neni a ba neni nka a ye min fɔ n'i y'o yɛlɛmɛ i yɛrɛ b'i yɛlɛmɛ u ye kira yɛrɛ bɔ diinɛ na pewu ko kira yɛrɛ tun tɛ foyi dɔn ala ko la dalilu ye jumɛn ye alakira sallallahu alaihi wa sallam yahudiya den tun b'a bolo a ka so baara la yahudiya a kɛlen kɔ ka se sɔrɔ n'a ko n ko n'i m'a fɔ ten i da bi fara o se sɔrɔlen kɔ kira fɛ a ye yahudiyaw mara Madina n'a fɔra bi ko kerecɛnw tɔgɔ tɛ se ka fɔ mana kira dun ye yahudiyaw mara se sɔrɔlen kɔ o kɔrɔ ye di ko kira yɛrɛ tɛ diinɛ dɔn Sidina Umar El Farouk bɛɛ b'a ka jɔyɔrɔ n'a ka cɛsiri dɔn min sɛbɛnna diinɛ ko la mais Sidina Umar kerecɛnden tun b'a bolo a ka so silamɛya kɛlen kɔ ka se sɔrɔ silamɛya kɛlen kɔ ka fanga sɔrɔ kerecɛn tun bɛ Umaru bolo a ka so Umaru bɛ to k'a fɔ a ma ko cɛ don silamɛya la sa parce que a dara a la kojugu non ni ala muɲuna dɔɔnin n'a yɛrɛw sabalila su in na silamɛya n b'a ban bi n y'a fɔ ka kɔrɔ mais n bɛ segin a kan a fɔra de fazakir ko mɔgɔw hakili jigin ala y'o de fɔ an ye a man ca dɛ mais ala yɛrɛ ko di silamɛ kuranɛ kɔnɔ n bɛna kuma o de kan wa o kɔfɛ silamɛya wɛrɛ tɛ yen dɛ billahi aliyil azim silamɛya tɛ fila ye kelen dama El Farouk Umar a bɛ to k'a fɔ kerecɛnkɛ ma ko cɛ don silamɛya la sa kerecɛnkɛ b'i yɛlɛ Umar b'a fɔ n'i donna na an bɛ pilasi ba d'i ma koyi a ma bere t'a fɛ a ma muru t'a fɛ a ma fɔ bɔ n ka so kerecɛnkɛ in a b'a furakɛ parce que cɛ in tun bɛ fura dɔn kojugu kerecɛn de don mais a bɛ furakɛli ɲɛ dɔn kojugu a ma sɔn
umaru ma bugɔ a ma nini a y'a to a bolo ye ten mais ko bi chrétien tɔgɔ tɛ se ka fɔ o kɔrɔ ye de ko umaru ɲɛ ala janfaw tun tɛ diinɛ dɛ o misalu an bɛ se k'a ba kelen d'i ma o marali ni hinɛ kɛli u la f'u yɛrɛ tilala k'a ye nin fɛn de ye tiɲɛ ye u tuubira a ye karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u ɲininka ni jamana min binna silamɛw kan k'u tɔɲɔ ni silamɛw tun y'u kɛlɛ ka s'u la k'u minɛ u bɛ fɛn damadɔ de da juru la kɛ silamɛ ye an bɛɛ bɛ kɛ kelen ye ni ko n tɛ u b'a fɔ bɔ an b'i tu i ka diinɛ na nka i bɛ nisɔngɔ sara silamɛya ye impôt an tɛ ka ka impôt sara an ka mɔbiliw impôt tɛ sara alors k'a kɛ ka jamana jɔ kumana umaru fana silamɛya fana ko kafiri ma n'i ma sɔn ka don silamɛya la an t'i forcer dɛ parce que ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔ t'i diyagoya silamɛya la o kumana n'i ma sɔn silamɛya ma to kerecɛnya la to yahudiyaya la tu i ka diinɛ kan mais i bɛ nisɔngɔ sara parce que anw de b'aw mara ni kɛlɛ nana anw de bɛ kɛlɛ kunbɛn anw de bɛ dugu sirabaw dilan anw de bɛ ji ɲini ka di dugudenw ma o kumana a bɛ wari sara o bɛ kɛ k'a ka dugu jɔ a bɛ fɔ o ma ko ɛlijizya nisɔngɔ e ka nisɔngɔ minɛ mɔgɔ fɛ a ma tubi mun n'a t'a fa jɔw t'anw ka diinɛ na mais n bɛ min fɔ aw ye ni aw dara ko n ko kana maa si ɲininka mais mɔgɔ bɛ fili jɔn ye jɔn de ye foyi tɛ se ka dafa kɔmi ala an bɛ se ka fili mais k'a fɔ aw dara ko ala ka diinɛ na tan k'o tɛ tiɲɛ ye ni n bɔra kalama min da de kumana an bɛ sankɔrɔ foli k'aw la ko aw bonne année bonne santé a bɛ fɔ ten wa n'an bɔra yen dun an bɛ kira somɔgɔw de ka kɛnɛ kan n y'a fɔ ye dalilu b'aw bolo lahara dɛ a bɛ ka miniti o miniti kɛ yan lahara a seconde bɛɛ y'aw seere ye ala ɲɛkɔrɔ ko a y'a ka baara bila ka alakira somɔgɔw ka mankutu lamɛn kira y'a fɔ silamɛw y'a fatutɔ a ko n ye n ka denbaya kalifaw ma ala kama a y'a janto n ka denbaya la ala kama a y'a janto n ka denbaya la ala kama kira y'a fɔ siɲɛ 3 sallallahu alaihi wa sallam parce que min tun bɛ sini a kun y'a dɔn a fɔra ye a fɔra ye ko mɔgɔ tɛ gundo dɔ tiɲɛ dɔn n'i ye maa o maa sɔsɔ o la i kunkolo tiɲɛna de mɔgɔ tɛ gundo dɔ dɛ non c'est e ko gundo ka ban n'i ko fɛn yɛrɛ ma gundo maa b'o dɔn cogo di o gundo kɔrɔ de ye ko maa t'a dɔn o bɛ se ka bɔ maa t'a dɔn na o bɛ to o la n'i ko dibi bɛ a kɔrɔ ye dibi de bɛ dɛ mais a bɛ bɔ dibiya la tuma jumɛn ni yeelen manana o tuma na maa si tɛ gundo dɔn sɔsɔli yɛrɛ hali kira tun tɛ gundo dɔn a t'a dɔn a b'a dɔn cogo di gundo a bɛ se k'o dɔn cogo di mais fɛn min y'an bɛɛ ma gundo ye nka e fa b'a dɔn e fa y'i den k'a f'u ye anw si kɔni t'a dɔn nka e fa tun b'a dɔn o y'a den k'a f'o ye i y'a dɔn e kɔni y'a dɔn sa e ka gundo tɛ bilen anw de ka gundo don kumana a bɔra e ka gundo la dɛ maa tɛ gundo dɔn dɛ a fɔra i ye de ah oui o kumana sisan min mina setigi y'a bɛɛ walawala alakira ye o dalilu dɔ ye jumɛn Seydina Ali nana fo don dɔ la
a y'a tɛgɛ minɛ a ɲɛji bɔra Sidina Ali ko a ma ko mun bɛ yen a ko foyi a ko fɛn dɔ bɛ yen a ko foyi tɛ yen a ko n bɛ fɛ ka min f'u ye e ye Ala ka diinɛ dɛmɛ n'i seko bɛɛ ye a ko nka e t'i sa dilan kan la bana tɛ e fa a ko i t'i sa fiyewu fo i kunkolo joli k'i bosi bilen Sidina Ali ko a ma ko o b'a sɔrɔ bɛ Ala ka siraka kɔnɔ a ko ɔhɔ a ko foyi ma tiɲɛ foyi ma tiɲɛ saya bɛ na o an bɛɛ bɛ sa mais n'i sara k'i to Ala ka sira kan i sara cogo o cogo foyi ma tiɲɛ Sidina Ali y'o de kɛ ka kira ye ko foyi ma tiɲɛ a kɛra ten dɛ a tilala k'a fɔ silamɛw ye hadisa jɛlen na Hasan ni Hussein b'a kɛrɛfɛ a ko silamɛw ma a ko u bɛna ninnu kɛlɛ a ko nka a ti kɛ ne ɲɛna nka n'a kɛra aw minnu ɲɛna a k'u dɛmɛ a ka far'u kan e y'a faamu ko a ti kɛ ne ɲɛna a k'u dɛmɛ cɛw y'u dɛmɛ cɛw sar'u nɔfɛ u ma se ka Ala ka latigɛ bani mais cɛw sar'u nɔfɛ alors an bɛ o kɛnɛ de kan Sidina Ali ko tɛ se ka fɔ fɛn bɛɛ fɔra a ma kasɛtiw b'an bolo hali sini a bɛ k'a ka nɛnɛ hali sini o t'ale kelen ye min dara kira kan o tɛ se ka da ale kan n y'a fɔ aw ye kira bɔ kira yɛrɛ fa denkɛ la ko halala tɛ o b'an ka sɛbɛnfɛnw na o la ŋaniya ninnu an sigira kun min na o ye kira ka denbaya ye k'a fɔ mɔgɔw k'u dɔn o dama tɛ mɔgɔw k'u ladege u jogo la an'u ka sabali la an'u ka cɛsiri la somɔgɔ ninnu fɔ kun ye nin de ye Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko nahnu naqussu alayka min anba'i rusuli n'a sɔrɔla kuranɛ durusi labɛn kɛrɛfɛ Ala ko anw bi kira minnu tɛmɛna an b'olu ka kisa lakali e Muhamadu ye linusabbita bihi fuadaka tari an ni dusukun sabati n'a ye o de an bɛ kira somɔgɔw fana ka kow lakali aw ye dekun min mana aw sɔrɔ k'a fɔ Ala t'aw fɛ tɛ dɛ minnu kun ka di Ala ye ka tɛmɛ an kan tɔɔrɔ minnu y'olu sɔrɔ Ala kan'a s'an ma ne bɛ Ala fɛ ne bɛ Ala bato ne bɛ siran Ala ɲɛ o t'i bali lajarabi la dɛ fo an ka nin de faamu au contraire kira ko sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ minnu ka lajarabi yɛrɛ ka jugu ko o ye olu kiraw de ye ani nabi ɲumanw ani muso minnu kɛra Ala fɛ ani cɛ minnu kɛra Ala fɛ tiɲɛ na ko olu de bɛ lajarabi sɔrɔ al amsal fal amsal alors e ɲɛ b'a la e tilenna e tɛ ka Ala kota e bana jɛnɛya la i bana nkalontigɛ la i bana janfa na e ye hasidiya dabila mais kafiri tiɲɛnikɛla min b'e kɛrɛfɛ o garisɛgɛ ka bon e ta ye oui Ala bi ten de Ala bi ten de Ala bi ten de an ka nin hɛri ninnu kira y'a ka denbaya kalifa an ma a ma k'anw ɲɛna dɛ nka n'an ko an b'a ka kiraya la o tuma na kalifa in an yɛrɛ b'a la o tuma na an k'an cɛsiri a fari kana fa dɛ n'a y'i degunnen sɔrɔ o kɔrɔ ye n'i tɛ jamana i b'i yɔrɔ dɔ de la a kɛbaa tɛ yen ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ dɛ ni duuru b'i kun tiga san
n'a ka ca o ye te san te mɔgɔw wele a f'u ye ko Seydina Ali bangena nin don ye Allahu akbar nin ye Hasanu bangeni ye nin ye Fatima bangeni ye te nin 5 de donna Seydina Ali den tɛ nin dama ye o Ayi. kira mɔden tɛ nin dama ye ay mais kira ye birifini biri ninnu de kan Allahu akbar a yɛrɛ y'a 5nan ye Allahu akbar kira ye birifini biri ninnu de kan a ko Ala ne Muhamadu somɔgɔw filɛ Allahu akbar Ala ne somɔgɔw filɛ Allahu akbar o tumana o somɔgɔ kelenw a y'o de kalifa te kalifa in tiɲɛna Allahu akbar sige u y'a bɛɛ faga Allahu akbar o de la ansaru min b'an bolo cɛsiri don siga tala min b'an bolo cɛsiri don dɛ te Ala y'an bila o de la Ala y'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko alakira ma nam minnu ko an ta ye tiɲɛ minnu k'u ta ye nkalon ye kuma kelen dama f'u ye Allahu akbar qul i'malu sige fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wallazina amanu Allahu akbar odo wal mu'minuna nam ko Muhammadu a f'u k'u da de k'u ka baara kɛ Allahu akbar oje k'u ka kɛta nam ni Ala bɛna ye wallahi e yɛrɛ Muhammadu bɛna ye wa mu'minu yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn ka baara ye Allahu akbar obekeneka ansaru an ce Allahu akbar wi lamne a karamɔgɔ ma sa fɔlɔ mais a y'a sabali kunna wolo te a y'a wasa Allahu akbar ni hɛrɛ danna i yɛrɛ ma o ye Firawuna ka hɛrɛ de ye sige abani Allahu akbar an tun b'a fɔ ansaru ko dɔgɔtɔrɔso ye 12 ye ka na 15 ka na 20 te mais bi nam Mali kɔnɔ yan ansaru tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso 35 ani 5 bɛ yen subhanallah ajra Allahu akbar abani Allahu akbar tilika asharuna te yadullu alaina Allahu akbar ko an nɔ bɛna an jira te keneka dabara tɛ dɛ ko i nɔ bɛna i jira Allahu akbar oje sige tilika asharuna tadullu alaina Allahu akbar oje tilika asharuna tadullu alaina Allahu akbar nin de ye an nɔ ye te ko an nɔ bɛna an jira an nɛn tɛ ko an nɔw de bɛna an jira Allahu akbar oje ajra Mali kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso 35 bi yan bi ansaru ka jɔlen la te siga tola a bɛɛ ye baara daminɛ Allahu akbar baara bɛ ka k'a bɛɛ kɔnɔ Allahu akbar an ce Allahu akbar wi lamne an ce Allahu akbar ajra afim kiriyera o kɛra ka juru don fandaw na k'u ka baara kɛ u ka bɔ chômeriya la Mali kɔnɔ yan juru min donna o san na u ka afim directeur y'a ɲɛfɔ an ye yan o kɛra miliyari joli a fɔra an ye yan u ye min don juru la te siga tola a miliyari hakɛ fɔra yan a fɔra yan a ko miliyari 11 11 miliyari Allahu akbar 11 miliyari ansaru ye ka afimu ye min juru don fandaw na te ko a ye baara kɛ a yɛrɛ ye Allahu akbar ajra Jabbar. Allahu akbar an nɔw b'an jira siga tola a y'an yira kaban yɛrɛ nɛ baara de don sige i nɔ Allahu akbar i nɔ fandaw ye juru ta ka baara kɛ o kɛra o ye jɔyɔrɔ y'aw bolo lahara dɛ siga tola ansaru bi diɲɛ minnu sara hali n'a ka ca san 40 ye a baraji dafalen b'u bolo kaburu kɔnɔ te siga tala an nɔw b'an jira Allahu akbar da o ye nɛ ka holoko ye i nɔ jira mɔgɔw la sige silamɛya tɔgɔ la i nɔ jira Allahu akbar o tiɲɛ dɔgɔtɔrɔso 35 tiɲɛ o don wa o don afim miliyari 11 a ye min don juru la Allahu akbar fandaw ka se ka baara kɛ sige kalanyɔrɔ Mali kɔnɔ yan kalanyɔrɔ 2000 ani kɔ min bɛ Mali kɔnɔ Allahu akbar o tiɲɛ ka mɔgɔw kalan Ala ka diinɛ na ka mɔgɔw kalan u taabolo la kan bɛɛ bɛ kalan kɔnɔ n'o ye tubabukan ni anglais ni faransɛ ni bamanankan ye tari tubabukan ye faransɛ ye de ayiwa Allahu akbar i y'a faamu o bɛɛ bɛ kalan kɔnɔ siga t'o la ka tila ka na Ala ka so jɔ sige
o caman b'an bolo Allahu akbar o tiɲɛ mais ka n'u ɲɛsin o belebele jɔli ma naam a daminɛ na miliyari 10 Allahu akbar an bɔra 10 na sa a da tɛ se ka dɔn bilen parce que naam u ye plan o plan kɛ o bɛɛ faussera Allahu akbar Aïdara plan fɔlɔ kɛra o ma ɲɛ o kɛra sous-sol ye Allahu akbar plan filanan banna ne yɛrɛ bɔra yen kunun Allahu akbar n y'a sɔrɔ bɛn kɛra sabanan kan k'u bɛ dɔ wɛrɛ jɔ o kan Allahu akbar Aïdara Allahu akbar ko dɔ wɛrɛ bi jɔ o kan maa bɛ se k'a miliyari da fɔ bilen ayi a da tɛ se ka fɔ ala kana o dɛsɛ amin amin ala sɔn ansaru da tɛ dɛ baara don tiɲɛ siga t'o la baara don Allahu akbar faama ka dɔrɔmɛ tɛ nin na ayi o ta la arabu ka dɔrɔmɛ tɛ nin na ayi o ta la 2-2 5 ne dan bɛ ala la n b'a fɛ n b'a dɛmɛ o nɔ filɛ mali kɔnɔ nin Allahu akbar an faso la yan wulibali don Allahu akbar n ye layidu min ta siw bɛ ala de bolo Allahu akbar o tiɲɛ an balimakɛ a n'an denkɛ naam n'o ye jalo ye komi a fɔra a y'a faamu ale denkɛ fɔlɔ san 17 Allahu akbar sɔrɔ a ye accident kɛ a tora la Allahu akbar o janaja kɛra bi juma na Allahu akbar Kati n taara lajɛ n ye dugawu k'a ye Allahu akbar yan'an ka ɲɔgɔn ye n ye min fɔ ala ye n b'a dɔn sigay abani an kɛlen ka ɲɔgɔn ye n y'o de fɔ a ye a ka sabali Allahu akbar a bɛ minɛn min kɔnɔ anw bɔra a kɔnɔ an b'a dɔn sigay an b'a dɔn n ko a bɛ yɔrɔ min na sisan ne b'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na siga t'o la mais a k'i sɛmɛ setigi la Allahu akbar alibaqa'u lillah sigay ala kelen de bɛ to Allahu akbar o tiɲɛ nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu k'a ye ala k'a sabali amin amin ala k'a sabali amin amin o kɔfɛ n ye layidu min ta n y'o de fɔ siw bɛ ala de bolo tiɲɛ maa ti fara t'a la ayi n y'a fɔ ka kɔrɔ mɛ n bɛ segin a kan su in na Allahu akbar siga kan c'est à dire an bɛ diinɛ min na ko silamɛya u y'a bɔla a caya Allahu akbar fo maa t'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min na bilen Allahu akbar o tiɲɛ mɛ ne y'a surunya aw bolo ala danna yɔrɔ min na a n'a ka kira ka dan n'aw ye yen Allahu akbar Aïdara a tɛ se ka yɛlɛma ayi yɛlɛmabali don Allahu akbar aw ni ne an bɛ ka seli la an b'a fɔ ko ihidina sirata al-mustaqim tiɲɛ ihidina sirata al-mustaqim Allahu akbar o bɛ fɔ an bɛɛ b'o fɔ an ka seli la o bɛ fɔ ihidina sirata kɔrɔ ye di ko ala n b'a ɲini i fɛ i ka n bila sira kan al-mustaqim sira min tilennen don e yɛrɛ ala ka ɲini ta ma Allahu akbar e yɛrɛ ala mago bɛ ɲini ta min na sira min tilennen don o ma ka taa alijinɛ kɔnɔ ala n bila o kan Allahu akbar a kɔrɔ de ye nin ye Allahu akbar ihidina sirata al-mustaqim Allahu akbar mais don o don an bɛ nin de fɔ a bɛ fɔ ala an bila sira kan min tilennen don ka taa e ma coyi e mago bɛ min yɛrɛ la n'a bɛ ne se alijinɛ ma ala n bila o kan tiɲɛ siga t'o la mais n'an ye mɔgɔw wuli k'u ɲininka sisan k'o ye sira jumɛn ye a bɛ gɛlɛya dɛ siga t'o la ko e ka wuli an bɛ kɛ k'ala deli ko a k'an bila sira min kan sira tilennen sira jumɛn de don Allahu akbar a fɔli bɛ gɛlɛya i bolo Allahu akbar mais i ka kan k'a dɔn Allahu akbar n'i m'a dɔn i tɛ ala sɔrɔ o ayi a tɛ sɔrɔ non Allahu akbar n'i m'a dɔn i tɛ ala sɔrɔ Allahu akbar mais a dɔnbaliya n'o kɛra a ma f'u ye i bɛ hakɛ min kɛ u bɛ se k'i se ala ma mais i ni karamɔgɔ minnu bɛ na u bɛɛ bɛ taa janɛmɛ na i nɔ na sigay abani parce que a ma f'u ye o Allahu akbar o tiɲɛ la yukallifu llahu nafsan sigay ala t'i nisi diyagoya k'i bila fɛn na i tɛ se min na tiɲɛ i tɛ min dɔn i t'a dɔn ayi i t'o dɔn diinɛ in yɛlɛmɛna de ne ka kuma tɛ dɛ alakira de y'a fɔ sɔlɔ silam Allahu akbar a tigi a ko a ka sahabaw ma a ko a ye diinɛ minɛ a k'a ci n'a dagaju ye a y'a sigi a kan ko walahi don dɔ bɛ na aw minnu ye ne muhamadu yɛrɛ ye
diinɛ mina galo modèle ta fo a y'u bi siga ko n'a bɛ tiɲɛ kan galo kɛ kojugu ka fanga sɔrɔ cɛpɔr a tile tɛmɛna ye anw t'a tile la dɛ k'a fɔ ko diinɛ tiɲɛna galo ye kɛnɛ minɛ an t'o tile la dɛ o tɛmɛna a bɛ n'a fɔ n'i ko balɔntanaw bɛ ɲɔgɔn na mais e bi minnu bɛ hamisu la hamisu kɔrɔ ye di dɛ minnu bɛ terrain kɔfɛ n'u tɛ ka jouer yarɔ n'u bɛ balɔntan na ni balɔn bɔra o olu ti kɔfɛ ya yarɔ olu ti terrain kɔnɔ mɔgɔ min tɛ terrain kɔnɔ dɔrɔn terrain dawolo mɔgɔw el hamish terrain dawolo mɔgɔw yarɔ olu ti jouer la o mais u bɛ terrain kɔni kɔnɔ min yɛrɛ ma balɔntan yɔrɔ ye fɔlɔ dun o de ye anw ye a tiɲɛ ko diinɛ bɛna tiɲɛ a mɛnna o tɛmɛna dɛ olu ma yɛlɛ terrain kan olu tun bɛ terrain dawolo de la mais anw ma a dɔn ballon yɛrɛ bɛ tan yɔrɔ min na anw bɛ yen de wulibali don dɛ parce que min b'an bolo dɔrɔn bɛɛ k'a ta fɔ na don ne ta la na don ne ta la ne b'i n ta to yen e yɛrɛ k'i ta to yen an ka ala ta k'a lajɛ siratal mustaqim an karamɔgɔ kuranɛ dayɛlɛ ala de ko kira ma kuma cayalen yahudiyaw ni nasaraw fɛ ala ko kira ma silamɛw wele yahudiyaw wele nasaraw wele bɛɛ wele ka na kɛnɛ kan ne ala ka sira min n'o b'i se ne ma ka don alijinɛ kɔnɔ n bɛna fɔ an karamɔgɔ ni ni karamɔgɔ ta tɛ kelen ye karamɔgɔ ta bila dɛ n'o tɛ maa t'i kɔn janimɛ kɔnɔ hali n'i sara maga manil fard manil muwi manil nasir manil kafi manil wadud manil rahim wahid la ilaha illallah muhammad rasulullah. Ni waati kɛrɛnkɛrɛnlen de la an fa ani an karamɔgɔ a da sera a ka dakun ma n'o de bi tali kɛ siratul mustaqim siratigɛ tilelen suratul an'am kɔnɔna na aya 151 ka taa bila aya 153 an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada sura min don an b'a kuranɛ sura f'u ye a bɛ fɔ a ma ko suratul an'am suratul an'am a aya 153 silamɛya banna ye ala y'a ban ye nka t'i karamɔgɔ ta ma dɛ kuranɛ an karamɔgɔ a fɔ an ye tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma ala ka don an n'a cɛ an bɛ sɔli an ka kiraba kan n'o ye muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم kuranɛ ka di kadi sigatula an ka bilahi ni kuranɛ kun tɛ an kun bɛ bɔ nin diinɛ in na allahu akbar aydra ayi fɛn bɛɛ bɛ yɛlɛmɛ hali n'i ye kuranɛ yɛlɛmɛ n b'a yɛrɛ yɛlɛmɛ koyi nka n'i y'a yɛlɛmɛ a bɛ eresɔri don a b'i sama ka n'i jɔ a nɔ sigatula non n'i y'i kuru n'a ye a b'i wuli ka na sigatula n'o tɛ u y'a yɛrɛ yɛlɛmɛ dɛ u ye ko bɛɛ k'a la ka dɛsɛ i bɛ segin i nɔ na aydra ala ko muhamadu kul ta'alaw a fɔ mɔgɔw ye k'u kana a ye nin lamɛn ka ɲɛ a ka kasɛtiw ɲini an n'a denw k'a lamɛn ani a musow a kana to nin ka tunu aw la yala afuradu zayila mɔgɔ kelenw t'i to nka kuma bɛ mɛn kumatigi t'i mɛn nka kuma bɛ mɛn amin amin ala ko kira ma ko u wele ta'alaw ko a ye na atlu ma harama rabbukum alaykum an ma ye min kɛ an ma haramu ye dɛ ala ko silamɛ ti min kɛ n bɛna fɔ aw ye tan don
tan dafale min b'i se alijinɛ ma tan dafale Allahu akbar ajra na ألا تشركوا به شيئا a fɔlɔ ye min ye naam ko siratul mustaqimi don o don a ko ala an bila siratul mustaqimi kan ko an la tushriku bihi shay'an Allahu akbar ko a fɔlɔ yɛrɛ ye min ye ko a kana fila fara ala kan sigay a kana fila fara ala kan Allahu akbar o y'a fɔlɔ ye na وبالوالدين إحسانا a filanan naam ko a ye ɲumanya kɛ a bangebaaw ye Allahu akbar a ye ɲumanya kɛ a bangebaaw ye tiɲɛ Allahu akbar a ye ɲumanya kɛ a bangebaaw ye mais fɛn kelen ma fɔ dɛ ayi ɲumanya k'i bangebaa ye oho fɛn kelen fɔra futte fengele ayiwa ni e bɛ se ka 100 d'a ma don o don oho o d'a ma kɛ tiɲɛ n'i bɛ se ka ŋunuma kɔrɔ ko wari foyi t'i bolo ka n'i da kɔrɔ tiɲɛ a ka sen da i kunkolo kan ka dugawu k'i ye oho o kɛ tiɲɛ siga t'a la wa bil walidayni ihsana Allahu akbar a y'a janto bangebaa ko la dɛ sigay siratul mustaqimi sira de ala de y'a fɔ oho o de fili kɔrɔ ni nin y'i jɛ dɔrɔn c'est fini Allahu akbar u ka n'i nɛgɛ nkalon don sigay abani kuranɛtigi ko ten oho ko wa bil walidayni ihsana ko i ka ɲuman k'i bangebaa ye a n'a to bangebaa ko défaut k'i sɔrɔ ayi o t'an sɔrɔ o y'a filanan ye Allahu naam ولا تقتلوا أولادكم من إملاق ko wa a sabanan oho a kana denw faa fiyewu naam gɛlɛya kama Allahu akbar nahanu نحن نرزقكم وإياهم a ko ne ala de bɛ aw garisɛgɛ ani den ninnu tiɲɛ ka ba den wolo ma oho ko se t'i ye oho k'u balo t'i bolo oho ala ko kan'a kɛ dɛ ayi ko ne ala bɛ e de garisɛgɛ oho wa i denw fana Ɔhɔ. u ka kan ni min ye ne ala b'a d'u ma Allahu akbar o tiɲɛ ani planification tɛ kelen ye dɛ a ye kuma ninnu faamu a kosɛbɛ faamulen don ajra Allahu akbar planification oho sariya jɛnnen don ni o kɛcogo ɲuman ye tiɲɛ ni cɛ ni muso bɛnna o kan Allahu akbar o tiɲɛ ni denw zuru ɲɔgɔn na kojugu namu a bɛ se ka bana se dɔw ma Ɔhɔ. den dɔw bɛ nagasi u bɛ sɛgɛn oho wa n'ala ma fara muso kan a bɛ muso yɛrɛ degun Allahu akbar siga t'o la o tumana ka filanjɛni bila denw ni ɲɔgɔn cɛ sariya t'o haram ayi munna sariya t'o haram oho ala kira sɔrɔla salam oho silamɛw y'a ɲininka oho comme suraka ninnu danbe ko b'u bolo cogo dɔ la tiɲɛ u musow b'u bolo mɛ u ɲɛ bɛ bɔ u ka jɔ musow fana fɛ Allahu akbar u musow t'u bɔ dɛ u ɲɛ bɛ bɔ u ka jɔ musow fɛ Allahu akbar bon u b'u dɛn n'olu ye oho u ti fɛ muso ka bɔ o kalama Allahu akbar siga bon mɛ n'u ye den sɔrɔ muso kɔni na bɔ a kalama tiɲɛ o bɛ kɛ o tuma na u ko kira ma oho yala ni a sera yɔrɔ dɔ la an bɛ se ka wuli wa oho pour que muso kana na n den sɔrɔ oho Allahu akbar kira ko den minnu kan ka na diɲɛ kɔnɔ ko ala tilal'o la Allahu akbar ko wulili t'a bali siga n'ala ko min bɛna k'o bɛ na tiɲɛ ko ajra mɛ o bi bɛn n'a sera yɔrɔ dɔ la wuli oho a kana n'i den sɔrɔ Allahu akbar o dagara an ka hadisaw kɔnɔ tiɲɛ mɛ kira ye kuma min fɔ sɔrɔ silam naam o nana jɔ mɔgɔ caman y'a kɛ u bɛ malo la tiɲɛ siga t'o la Allahu akbar n'a sera yɔrɔ dɔ la u bɛ wuli o bɛɛ kɔ musow jɔra u denw na Allahu akbar oh kira ko ala bɛ fɛ min ka na Ɔhɔ. k'o bɛ na o bɛ na siga t'o la wulili t'o bali ayi o t'a bali kumana ko a kana denw faga u tun b'o de kɛ fɔlɔ-fɔlɔ Ɔhɔ. k'u denw faga tiɲɛ ko ni den cayara u balo t'an bolo Allahu akbar o tumana fɛn in sabanan de ye ko wala taqtulu awladakum min imlakin oho a kana denw fa sɛgɛn kama abada ayi o tɛ kɛ nahnu narzuqukum Ɔhɔ. wa iyyahum Allahu akbar ne ala de b'aw garisɛgɛ Tiɲɛ. ani den ninnu Allahu akbar o tiɲɛ o de la n donna planification kɔnɔ oho a n'o tɛ ɲɔgɔn kɛlɛ siga t'o la naam
ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. أناني نافلني. قوة فنا إسلامية دين يمي. لا تقربوا الفواحش. أكنا جريتشني كولا أبدا. ما ظهر منها من يتشني كنكاندي وما بطن أني تشني من دوليدو. الله أكبر. كوجنا يا حرامي. الله أكبر دو. كواكنا سيني كيا. أكنا ولي مسونينيا. أكنا نمرة كيا. أكنا جافا كيا. أكنا جريتشني نفسيو. من بعنيدو أني من دوليدو. الله أكبر. أدرى. لا إله إلا الله. الله أكبر. Islamia ala de ka siratul mustaqim fo ne ka kuma te de Qur'an tu ay itatala o ni ni je ko bana Allahu akbar me mo bi fili mi se ka mo bi fili Allahu akbar beke mo bi fili de shetane bi se mo la kuma do la mo bi chene ngani bi ne bi wuli sigatola adama de bi fili Allahu akbar ko do bi soro ira bi tlaka namisa ودي لا استغفر الله نانا الله اكبر ادرا استغفر الله نانا ودي كان الله اكبر ما استغفر الله منا ديكتا والمسو جنيا كسرك ني سيغي نيكولاس استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه الله اكبر زمزميو الله اكبر الله اكبر شيطان بيسم غلا مغبي تشين وبكه o chenani no ala ya foda ko na ye kabaira jurumu bla ka toto jurumu misenu ye ko ne ala bi ya fawo che sigatala ngamba kan tabla ko astaghfirullah ko danga de danga sigay abani danga Allahu akbar ene muso be bolo babulo e fe on fe kolosi jande we astaghfirullah mais ne yita ene bolo e bi jien be wuli ka jone na o mana ne ta astaghfirullah do ibadon Allahu akbar ajdra Allahu akbar galodo Allahu akbar mana ko akana gere chenna sigay qur'an tigi de ka kafo kira ko ko bede kana kafo ko ala ko akan de fo be sigay Allahu akbar ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. ولا. كو وفنا أكنا نبو فيو. أكنا كسبب يكم غفق فيو. الله أكبر تكه. أكنا نبو. الله أكبر. نمي بولي حرام يرى. هل بقى بعلا. إلا بالحق. الله أكبر. فني أبو تشيك. الله أكبر. كي كسر لجك. kamar fata ka ci ka sagala te ka faga ibita jani me kono sigay abani Allahu akbar ima faga bil haqq Allahu akbar ya tonyodi Allahu akbar mais ni bi fe ka sogodi du iya da ka kantike ka jeni ka nyimi ka do tobi ka do wusu ka do balabala sharia lo dakalendo sigatola mais hal ni bereke ka se kari ina bi jo ala nya koro la hara Allahu akbar ka dabo kam ya ala ti tonyoli foi toy halni bakando Allahu akbar oje jango adamadi Allahu akbar ko wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq akana ni faqa ni min faqali haramu ye fona hake do de hake muyi yi tugu kam mo faqa sharia le bi faqa sigatola ili faqa Allahu akbar ili faqa beke alors i jenaya ke muhsin sharia fando ko ibi farala ke Allahu akbar parce que fango fo ate qur'an ko sigay ka fo ni jenaya kala minna ka do dingana ka farala keru o ti qur'an ko Allahu akbar me hadisa unana nayi me doliba chaman be olu fana ko tiendo ko kira ya ke ko nga kwa ya ke de yani suratu nuri kana Allahu akbar aidra suran do nana o ko jenaya kala chemana musoma ko nayu mine ko ay genye ya keme ku kola Allahu akbar sige ko nayu mine ko aka genye ya keme ku kola Allahu akbar o mana ko sura ni ayayi ko
ko nin nana o y'a sɔrɔ la faralakɛruw bɛ yen ko kira ye faralakɛru ni jɔ sisan ko k'a kɛ ni bonya kɛmɛ ye mais sɔn caman bɛ yen olu fana ma sɔn o ma u ko non ko a tun bɛ kuranɛ kɔnɔ ko cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ko n'u minɛna jɛnɛya la ko ka u faralakɛru ko nka ko aya in kɔni tɛ yen bilen ko nka a baara bɛ yen an tɛna don o kɔnɔ kumaw ka ca an tɛna don o kɔnɔ mais wulibali ye min ye a ye mɔgɔ don dingɛ na k'a faralakɛru ko a ye jɛnɛya kɛ o t'an ka kuranɛ kɔnɔ mais an ka hadisa wulibaliw bɛ yen minnu y'a sabati ko kira y'a kɛ a bɛ faamu o tumana ko a kana ni faga fiyewu fo ala yɛrɛ ko ni min kan ka faga bon ni min kan ka faga o sɛbɛ ye min ye o ye ni min y'i tugu ka mɔgɔ faga ou bien ni min y'a tugu ka fagali dabali kɛ nin bɛɛ ka kan ye mɔgɔ dɔ a bɛna mɔgɔ faga a tigi bolila cɛ in t'a sɔrɔ bilen e y'a minɛ ka bila cɛ ɲɛ cɛ y'a faga e wo cɛ wo a bɛɛ bɛ faga n'a mɔgɔ 100 y'a kunbɛn a mɔgɔ 100 bɛɛ bɛ faga ni tɔɲɔli fagali don ni bɔli man di ala ye dɛ n'i y'i tugu kɔni k'a dabɔ a kama ka adamaden faga ka sɔrɔ ala m'a fɔ i k'a faga kisi cogo si t'i ye kuranɛ koti mumini ni kisi cogo si t'i ye kuranɛ koti o tuma na naam ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ayiwa ko nin ye ala ka ladilikan de ye dɛ n tɛ hadisa kuma ye seko ma nin fɔ ko nin ye ala ka ladilikan de ye k'a fɔ aw silamɛw ye ko la'alla ni a bɛna hakili sɔrɔ ka kodɔn k'a dɔn ni ala mago bɛ fɛn minnu naam o y'a 6nan ye ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن wa yatimɛden ka nafolo a kana dun dɛ a kana gɛrɛ a la fo ni min ka ɲi n'i bɛna k'o ye cɛ sara k'a denw to a sara ka wari to e de ye wari ta k'u ba furu siri walima e de ye wari ta yatimɛdenw ka ko sirilen b'e la ala k'u i kɔlɔsi dɛ a dɔrɔmɛ n'i y'a namara k'a dun i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ seli ko t'a la ko fɔ n'i y'a kɛ kɛcogo ɲuman na dɛ yatimɛden ka wari b'i bolo se t'i e yɛrɛ ye tiɲɛ na i tɛ se k'u balo k'u fa ka wari ta k'o kɛ k'u balo u balotɔ i yɛrɛ bɛ dɔɔnin dun fɛ k'o mɔnen na baasi t'o la walima i ye wari ta k'a don jagofɛn dɔ la i n'a fɔ ka bagan san tar'o na bugu yanni yatimɛden ka kɔrɔbaya a ta fɔ den ka kɔrɔbaya ka kɛ kamalen ye a bɛ wari ɲɛci dɔn tuma min na parce que n'i ye wari di denmisɛnnin ma n'ala ma fara k'a b'a tiɲɛ mana hatta yabluga ashudda fo a ka se kodɔn hakɛ ma k'a dɔn wari man ka tiɲɛ naam وأوفوا الكيل والميزان بالقسط ayiwa a ko tuma na a y'a janto peseli la dɛ ani sumali mure sumani basigili sumali numu ka balansi fitinin ni sumali ko a y'a hakili to a la dɛ ko gɛlɛn don dɛ a b'i ka ala ko tiɲɛ pewu k'i se jahanɛmɛ kɔnɔ ala ko a y'a hakili to a la dɛ لا تكلف نفسا إلا وسعها ko mɛ i hakili to a la ye tiɲɛ nin yɔrɔ in na kuranɛ tafsirikɛlaw ko silamɛ dɔw siranna ala ɲɛ jagokɛlaw don n'u ye mure pese u bɛ tila ka dɔ cɛ ka fara a kan ko i tɔ kana na ye olu fɛ ala ko non n'i taara o fɛ i ka jago bi bi dɛ n m'o fana f'u ye koyi la nukallifu nafsan illa wusaha la nukallifu nafsan illa wusaha Allahu ta'ala ya naam وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربى ko bɛɛ bi yan de a sekinna ala ko wa iza qultum
silamɛ n'i bɛna kuma n'i bɛ kuma Allahu Akbar. Sige. Allahu Akbar. Ajra. fa'adilu Sige. a ye kɛ laadiri ye a kumatɔ a kana nkalon tigɛ dɛ Sige. walaw kɛna za kuruba Aha. hali n'i nama duga zuru don Allahu Akbar. hali n'i fa de y'a kɛ Aha. n'i ɲininkara Ah. ko i kana nkalon tigɛ abada Allahu Akbar. nkalon man ɲi Mai. han Allahu Akbar. nkalon man ɲi Naam. lukumana la hakimu Aha. cɛ dɔ tun bɛ yen ko lukumana Ɔhɔ. dɔw ko nabi ɲuman don dɔw ko non nabi ɲuman tɛ Allahu Akbar. ko ayi c'est-à-dire a ko jara ala yɛrɛ de ye ala y'a bonya Naam. fo k'a tɔgɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ k'a mankutu Sige. Abani. Wala wala. mɔgɔw nana s'a ma k'a ɲininka ka lukumana ɲininka keifa sirta ila ma sirta Aha. ko mun y'i kɛ tan Sige. ala ye nin bonyaba in k'i ye mun na Allahu Akbar. a ko wallahi n t'a dɔn Allahu Akbar. a ko nka n bɛ kelen kɔni dɔn Aha. kabini ala ka n da Naam. ila anni ma futu illa sadiqan Sige. Allahu Akbar. ko kabini ala ka n da n ma nkalon tigɛ Allahu Akbar. n bɛ min dɔn n yɛrɛ la Aha. kabini ala ka ne da n ma nkalon tigɛ Allahu Akbar. Sige. dɔw ko nabi ɲuman don Allahu. ala y'a bonya k'a kɔrɔta k'a tɔgɔ fɔ kuranɛ na Tiɲɛ. mɛ u ko nabi ɲuman tɛ ko maa ɲuman kun don Aha. lukumana Allahu Akbar. alhakim Ah. u y'a ɲininka de mun na ala ye nin pilasi in d'i ma Ɔhɔ. a ko n t'a dɔn fiyewu Allahu a Akbar. ko nka n bɛ min dɔn n yɛrɛ la Naam. kabini n wolola n ma nkalon tigɛ Sige. Abani. Allahu Akbar. nkalontigɛla ye janimɛ wulu de ye Siga t'a la, y'a ne fɔ. bɛ nin fɔ ye tiɲɛ caman dɛ Allahu Akbar, y'a fɔ. n'i ye min kɛ a fɔ n y'a kɛ Voilà. n'i bɛ min ɲɛ dɔn a tiɲɛ fɔ Ah. nkalon tigɛ ko kelen Ɔhɔ. a bɛ silamɛ ni ala cɛ janya Sige. Allahu Akbar. ne m'a fɔ dɛ ala de kumakan don Siga t'a la, a tigi y'a fɔ. ko wa iza qultum Aha. fa'dilu Allahu Akbar. n'a ma ɲɛ ko a bɛ kuma Aha. ayi walaw kɛna za kuruba hali n'i fa don Aha. hali n'i ba don Ɔhɔ. hali n'i den don Ah. Allahu Akbar. tiɲɛ fɔ Tiɲɛ. kana nkalon tigɛ dɛ Ayi. naam وبعهد الله أوفوا Allahu Akbar. ma in biya de Biya. ko wa bi ahadillahi awfu Allahu Akbar. ko wa ala ka layidu min dara a fɛ Aha. ko a k'a dafa Sige. Allahu Akbar. ko a ye ala ka layidu min ta Naam. ko a k'a dafa Allahu Akbar. Ah. a ye ala ka layidu dafa Aha. o layidu jumɛn ye Ah. Allahu Akbar. a fɔra baya tɛ tiɲɛ ye Wallahi. kuranɛ y'a fɔ mɛ ko tiɲɛ tɛ Allahu Akbar. kira yɛrɛ y'a fɔ ko tiɲɛ tɛ Allahu Akbar. abubakar y'a kɛ umaru y'a kɛ usman y'a kɛ Tiɲɛ. ala ka kira ka sahaba bɛɛ y'a kɛ a cɛ n'a muso Tiɲɛ. Kɛnɛ kan. sahaba kelen tɛ ala kira jɛɲɔgɔn na Naam. min ma sabaya layidu wɔɔrɔ kan Allahu Akbar. ni karamɔgɔ min mago b'a la i bɛ na Tiɲɛ. Ah. Ajira. a tɛ sahaba tɛ min ma layidu wɔɔrɔ ta Tiɲɛ. Siga t'o la. mɛ o ko nkalon don Ah. Allahu mɛ ala ko yan ko wa bi ahadillahi awfu Allahu Akbar. ni ne ala ka layidu talen ye a y'a dafa Allahu Akbar. a ye layidu in dafa dɛ Bɛ dafa. ɔ n'i ko o layidu ye min ye Ɔhɔ. o y'a sariya la ilaha illallah de Ah. o y a pas de problème Voilà. n'o y'a sariya la kɔrɔ tɛ sariya la ilaha illallah Ah. Kɔrɔ b'a la. i b'a sariya la ilaha illallah fɔ ka taa kogo ta k'i cun waliso kɔnɔ Ayi. O tɛ kɛ. i b'a sariya la ilaha illallah fɔ ka tila ka taa sinamuso dabali kaburu la Ayi. O tɛ kɛ. i bɛ ashhadu an la ilaha illallah fɔ hasidiya kama ka nkalon da silamɛ dɔ la Ayi. O tɛ kɛ. Allahu Akbar. Abani. hali layidu bɛ kɔmɔ don nka la Siga t'a la, o b'a la. Allahu Akbar. kɔmɔ bɛ don ni layidu ye dɛ Siga t'o la. kan b'o la Allahu Akbar, o b'a la. hali dɔgɔtɔrɔw b'u kale Tiɲɛ. u ka baara di dɔw ma Allahu Akbar. Siga t'o la. dɔgɔtɔrɔ sigilen filɛ nin ye A u bɛ kɛnɛ bɛɛ kan. y'u kale Allahu Akbar. u y'u kale u ka dɔgɔtɔrɔ kuntigi la Ɔhɔ. sanni melekelen don u ka fɛn la Aha. Siga. n t'a dɔn o ye min ye mun ɲini k'o la kosɛbɛ Ah. Allahu Akbar. sanni kɔni melekelen don a la Siga. u b'u kale Allahu Akbar. dɔgɔtɔrɔw y'u kale Y'u kali. polisi o sɔrɔdasi o gendarme o Aha. i ti teni ta abada Naam. n'i m'i kale i bɛ se k'i yɛrɛ janfa mɛ i b'i kale Siga. Abani. i bɛ kale dɛ B'i kali. wa kira ka sahaba si ma sigi n'u m'u kale Allahu Akbar. abubakar ko kira y'a bila yɔrɔ min na Aha.
ko ale b'a ta ye Allahu akbar. a k'u ka taa irida mɔgɔw kɛlɛ ani minnu k'u ti jaga bɔ ko walahi n'a sɔrɔla hali u bi ɲɔgɔmɛ bi siri ni juru min ye ko n'u y'o kelen bɔ diinɛ na ka sɔrɔ a kun bɛ kɛ kira tile la ko ale b'a fara a kan Sigi abani. khalifa bɛɛ sigira ni layidu de ye Sigi n'o ye. mais ko layidu tɛ silamɛya la yo ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah ko a banna Allahu akbar. wa siratul mustaqim filɛ Wala. ala ko nin de ye ne ka sira ye Siga t'a la. a ye nin durusi dɛ A bɛ durusi. a y'a ɲini a y'a yɔrɔ yɛrɛ de ta kuranɛ kɔnɔ Sigi. a y'a ta faransɛ la a k'a taraji Siga t'a la. minnu bɛ anglais mɛn u k'a ta u k'a taraji O bɛ kɛ. ni a bɛɛ de ye nin a bɛɛ tu kuranɛ yɛrɛ bɛɛ bi yan de a bɛɛ bɛnna yan de ma Sigi. tu Aydra. Allahu akbar. seli tɛ yan sun tɛ yan jɛgɛ tɛ yan hiji tɛ yan ko i tulo b'a a fɔ k'a la mais a bɛɛ bi yan ala y'a laban ni min ye ko wa bi ahadillahi awfu Allahu akbar. Wala wala. i ma sun mɛn i ma seli mɛn mais a bɛɛ bi nin de kɔnɔ Allahu akbar o cɛ. kuranɛ yɛrɛ bɛɛ ye nin aya in de ye Allahu akbar. Siga t'o la. don o don an ko ihdina siratal mustaqim A bɛ o fɔ. tuma na wa siratul mustaqim ye nin ye o tɛ ne ka kuma ye dɛ n kɔnɔ ala bɛ n'o fɔ sisan Allahu akbar. na ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون a ko wa ne ala ye aw ladi ni min ye nin don Allahu akbar. n ti fila fɔ ye ne ala ye aw ladi ni min ye ko nin don dɛ ko a kun ye laala a bɛna kɛ hakilitigi ye Allahu akbar o cɛ. nin bɛna to a kɔnɔ hakili bɛna to a la ni shetane bɛna sa la tazakkaruna a hakili bɛna jigin ni layidu ninnu O bɛ kɛ. Siga t'o la. n'i bɛna dɛsɛ tazakkaruna a bɛna a hakili jigin fɔlen na Allahu akbar. a ye nin yɔrɔ in kɔlɔsi de a ye nin aya in ta a bi daminɛ suratu ani amina aya 151 suratu an'am 151 Allahu akbar o don. a bi daminɛ o de la Wala. naam وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ala ko ko wa sira min bɛ ne ala bolo min tilennen don ko nin de don Allahu akbar. inna haza sirati mustaqiman ni sira min bɛ ne ala bolo n'a tilennen don nin de don Sigi. Sira danna. fattabi'uhu ko wa ni min bɛ kunnanja ɲini ko tugu nin kɔ dɛ Allahu akbar. A bɛ kɛnɛ kan. a banna Pewu. a tilala a ko ala ko di ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ayiwa ko kabini kelen n'a tugura sira misɛnnin wɛrɛw kɔ fatafarraka bikum o sira bi fara ni aw ye an sabilihi Sigi. ka bɔ ne ala ka sira ma Allahu akbar. Kuranɛ bi yan. Aydra. han Allahu akbar. ko a kana tugu sira wɛrɛw kɔ n'a ye sira wɛrɛ kɔni minɛ fatafarraka bikum o sira bi fara n'aw ye an sabilihi ka bɔ ne ala ka sira kan Allahu akbar. ko nin de ye ne ka sira ye min tilennen don siratul mustaqim Sigi. nin min fɔra ye silamɛya wɔɔrɔ bɛɛ bi yan fana de a bɛɛ dafalen bi yan Siga t'o la. ala ko cogo di a ma ban ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون a ko wa ni ladilikan bɛ ne ala bolo ka fɔ ye ko ne ka ladilikan ye nin ye Allahu akbar. ko mɛ nin bɛɛ kun ye jumɛn ye tari aw na se ka siran ni ala ɲɛ k'an ka danw bonya Allahu akbar o don. a banna Pewu. ko wa ni ladilikan bɛ ne bolo ko ne y'a ladi ni nin de ye wa n tɛna dɔ wɛrɛ fɔ ye Allahu akbar. Aydra. nin ye kuranɛ de ye Siga t'a la. A bɛ kɛnɛ kan yan. an karamɔgɔ ala tilala Pewu. diyagoya tɛ silamɛya la a to yen Allahu akbar. n'a ka di ye i ti bugɔ i ti nɛni Allahu akbar o cɛ. nka kana dansa ko maa wɛrɛ kan o wulibali fɔra kira ye ala ko a ma wa ma anta alayhim bi jabarin Allahu akbar. ne y'i bila de i ka wajuli kɛ i ka mɔgɔw wele ka na ni ala ma wa ma anta alayhim bi jabar ma fanga d'i ma mɔgɔw kan dɛ O ma kɛ. i ka bere ta mɔgɔ fɛ m'o fanga d'i ma ye Allahu akbar. Aydra. a non
ni janime de da ka alijinɛ da o tuma na wele kɛ kana siratul mustaqim ma ni minnu nana u bɛna alijinɛ na nka n'a bɔr'o la wa ma anta alaihim bi jabarin ma fanga d'i ma mɔgɔw ka ko i ka bere taw fɛ ma f'i k'u neni ما فيك كما جو فماي ميكو ولد بالحكمة والموعظة الحسنة فذكر بالقرآن من يخاف وعيد قرآن يفهم غودي منهم بسرني على كلايدوني نغا labɛn bɛ ni janɛmɛ ni tɔɔrɔ min ye ka cɛnikɛla kɔnɔ kuranɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye minnu bɛ siran o ɲɛ mais i ma bila i ka mɔgɔ jagoya dɛ mana min de fɔ ye don o don a ka hakili sigi kuranɛ ma mɔgɔ jagoya silamɛya ma mɔgɔ jagoya alakira ma mɔgɔ jagoya alakira ma bere ta mɔgɔ fɛ k'i ka don diinɛ na a ka sahaba ɲuman si tɛ yen min ye bere ta mɔgɔ fɛ k'i ka don silamɛya mais istimaratu kɛra kira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam fanga ɲininaw nana aritogoro la a bɛ k'a filɛ o aritogoro bɔr'u ka dugu de la k'u bɛ sigiyɔrɔ de ɲini sigiyɔrɔ u n'u ka famille k'u bɛ yɔrɔ dɔ ɲini ka sigi yen k'u ka baganw mara yen k'u ka sɛnɛ kɛ yen o ɲinitɔ dɛ kɛlɛw de taara b'o la u ye se sɔrɔ min kɛ u y'a yɛlɛmɛ k'a tɔgɔ da diinɛ kunna ka diɲɛ bɛɛ kɛlɛ ka Europe bɛɛ minɛ a bɛɛ aritogoro olu ye Europe bɛɛ minɛ n bɛ sigiyɔrɔ ɲini u ye fanga sɔrɔ u sera min kɛ fanga jakojugu u ye silamɛya tɔgɔ ta ka diɲɛ mɔgɔw faga fan bɛɛ fɛ des millions de personnes olu dama tɛ dɛ kabini kira kɔfɛ silamɛya yɛlɛmana ka kɛ fanga ɲini de kabini Useni ka fanga banna fanga foyi mana bilen uruwaya kɔ n'i ma sɔn n b'i faga a y'u kun ci a faamuna a y'u kun ci o de daminɛna silamɛya kɔnɔ ni min bɛ fɛ ka mara kɛ ni jama dɔ bɛ yen minnu bɛ Ala fɛ i bɛ Ala ko don u hakili la k'u su ka k'u yɛrɛ kan i ka se ka fanga kɛ i k'i place sɔrɔ mais diɲɛ ye tile joli ye hali n'i ye miliyari sɔrɔ sɔɔni b'i kɔ don a bɛɛ la i bɛ t'i jɔ setigi ɲɛ kɔrɔ ka sɔrɔ i ye niw bɔ yan i bɛ taa mun fɔ a la ye i kɛra duw cili sababu ye i yɛrɛ niyɔrɔ kama i bɛ taa mun fɔ a la ye i ye niw ba ɲɔgɔn na a faama tɛmɛnen bɛɛ y'a kɛ ten de u yɛrɛ dama bilala ɲɔgɔn na c'est à dire fa den fila u bɛ ɲɔgɔn faga fa sigiyɔrɔ nɔfɛ baw fana bɛ pɔsɔni di u den dɔ ma u yɛrɛ ye den min wolo yɛrɛ sinamuso den tɛ dɛ a yɛrɛ ye den min wolo a bɛ fɛ nin de ka sigi mais nin de kun kan ka sigi a bɛ nin empoisonné k'a faga a bɛ fɛ min ka sigi o bɛ sigi nin bɛɛ kɛra silamɛ ɲɛmaaya la pour k'a fɔ aw ye silamɛya kun tɛ n bɛ fɛ ka mara kɛ ka kɛ faama ye n'a y'a Hayidara lamɛn a bɛ lafiya a tɛ se ka sɔsɔ dɛ kira somɔgɔw kama Ala ka yafa ma hamitigi o hamitigi bi yan dilan baasi t'ala Ala kɔ Ala ma hamiw dilan la an ka jamana Ala k'a kɔlɔsi an ye Mali kalifa Ala ma an y'an yɛrɛ kalifa Ala ma Ala ka jamana in kɔlɔsi Ala ka jamana in kɔlɔsi mais n bɛ fɛ ka min fɔ yɛrɛ tanga wajibiyalen don yɛrɛ ɲini wajibiyalen don mais silamɛ tɛ siran non siran tɛ anw dalen don saya la a bɔra yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kɛ cɛ tɛ siran ni cɛ siranna i ni Ala b'i janya mais kodɔnna b'a yɛrɛ ɲini i bɛ fɛɛrɛ tigɛ mais cɛ tɛ siran a kana siran foyi tɛ Ala kɔ wa foyi t'an sɔrɔ min sɛbɛnna ka kɔrɔ
bani foyi t'an sɔrɔ min sɛbɛnna ka kɔrɔ Allahu akbar o cɛ ala k'a n'aw kɔlɔsi amin amin aw sara bɛ ala de bolo ala ka hɛrɛ k'aw ye amin amin vigiliw an bɛ dugawu k'u ye inshallah o bɛ kɛ olu de bɛ si u ɲɛna su o su tiɲɛ siga t'o la sunɔgɔ t'u ye ayi ala kama Allahu akbar mɛ ala kira kalen na ɲɛ o ɲɛ sira a ɲɛ na ko a bɛ kɔlɔsili kɛ ala kama kira ko ala ye jahanɛmɛ haramuya o ɲɛ ma siga bani Allahu akbar ni cɛ ala ka n'aw dɛmɛ amin amin kɛnɛ sanumanba in a kun cɛra ni alisilamɛya donga baya layidu 6 tali ye alisilamɛ jama fɛ ani an fa ani an karamɔgɔ ka duwawu sanumanw an k'an ka laada tile bɛ kɛ an ka sɔrɔ ka miniti 1 ta Seydina Ali ka nin kɛnɛ in kan an ka kuma ala fɛ siga bani n ti fila fara ala kan tɛ fila fara ala kan n ti fila fara ala kan tɛ fila fara ala kan n ti sonyali kɛ tɛ suyali kɛ n ti jɛnɛya kɛ tɛ jɛnɛya kɛ n ti n den faga tɛ n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ni kira mahamadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ miniti 1 a b'a da de min b'a fɛ a y'a fɔ ala ye kira somɔgɔw kama a y'a yira ala la Aïdara mɛ a kana ɲinɛ an faso kɔ ayi an tɛ ɲinɛ a kɔ ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين اللهم استرنا وانصرنا آمين اللهم استرنا وانصرنا آمين واهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم آمين افتح لنا أبواب رحمتك وارزقنا من عندك رزقا واسعا كثيرا آمين لا مقطوعة ولا ممنوع آمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين والسلام على المرسلين والحمد لله رب صراط المستقيم amina kɛ question ye n'an ye ansaru sɛbɛ min ye an b'a fɔ siratul mustaqim bi bɛn joli ma i k'a jate cɛ ni muso bɛɛ don a y'a durusi anw sera ka fitini min fara ɲɔgɔn kan k'o lase aw ma ka sanga ni imam ali ka anniversaire ye min ɲɛnamayara ɲinɛ ka bɛn janvier kalo tile 2 ma 2026 bangoni jɛnɛbugu an bɛ ala deli bilasiralikan minnu bɔra ka di a fɛ a mɛn kulo ɲuman ala k'o di an ma a y'a fɔ an ɲɛna ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na ko alul beitu ninnu ka don ɲɛnamayali ni nafa b'a la a belebele de ye an ka se k'u ladege u jogobaw la an bɛ se ka kisi ani kunnaja sɔrɔ lahara jɔ don an bɛ ala deli ya rabbi ala ka u ladegeli nɔgɔya an ye ala ka kɛ alul beitu kama ala k'an ka jamana bɔ bolo la haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu